الرحمن الرحيم. كتاب التوحيد. باب ما جاء في حماية المصطفى جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم قبورا ولا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيه عرب سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بناني أني ورو. شهر الجمادى الأولى minye hijriya sankalo duruna bisuinye otani kelenai. Miladi nasarau kajate bafula ani mugani nani sankalo tani kelena bisuinye otani sabanai. Ambe dawda bugu masjid rajawa ambo kono darasuwe Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab aka kitabu kono kitabu tauhid. Bonda minna ko minnana Mustafa kalla fasali tauhidi fanfelala na ye tauhidi la fasa ani sira be hadamadel la she musrikiyama ko sira be datu ambo bonda de kono bi hadisa min kalana anka anni abi hurairata radiyallahu anhu كارثة من أبي هريرة ملك جيكابواما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كو ألك تشيدن كو تنونا كشيباكا لا تجعلوا بيوتكم قبورا تشيدن كو كنا كسو كبروية ولا تجعلوا قبري إيدا أكنا نيكا كبري فنكي taka sakina fenye na be takana saki ke katama kwa beta jara wasallu alayya ay sallinka fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum abe yoro nasar lirane cidenka abe semma ni hadisa min fuleni nye wal hadis والحديث حديثا يدل على أن الأفضل أن المرأة يجعل من صلاته في بيته. قوله نتما هنا تلي ne tafule ka wutu afo no atikile sharu tikile konti sharu tikile ba نقول لا تجعلوا الجملة هنا نحي فلا ناهية نقول كناك جملة من فلنية باليلي دو فلا ناهية لا تجعلوا
laimu nahiya de do balilile do والفعل مجزوم وعلامة جزمه حذف النون والواو فاعل قوله بيوتكم جمع بيت سوفر لنيغون كاودي بيوتا وهو مقر للإنسان وسكنه سواء كان من تين أو هجارة أو قيمة أو غير ذلك. So hada maden sabati yoro de soye I sabati yoro ani ka so ibe sigi yoro mi ore toko ko baitu I sabati yoro ani ibe sigi yoro mi akera sa o yoro kera dilalende ni bogode ube fara ube tanta ube ona nyogonaw uba fo de ma ko baitu wa khalibu ma yuradu bihi tin wal hijaratu akacha nu ko baitu wulanyini yede bogo min dilarani bogo ni farai qawluhu qubura nako qubura maf'ulu sani litaj'alu wa hadhihi al-jumlatu uqtilifa fi manaha qubura la taj'alu بيوتكم قبورا من جملة من فلانية وينيغون صوصا مانلا فمنهم من قال لا تجعلوها قبورا دوكوا كنا كسوك كبروية أي لا تدفنوا فيها أكنا سو دوكا سوكنو كسو سترى سوكنو دوكوا كنا كسوك كبروية لنين منيا كنا سو سترى كسوكنو وهذا لا شك أنه جاهر اللفظ نسمنكم من فلان يكو شكتالا كما ينيري جاهرني كما ينيري بانغالين بنين ديرا ولكن أريد على ذلك دفن النبي صلى الله عليه وسلم في بيته من نين نينفو تشيدين سو دوني أكاسوكونو وبنا أكما فو إيه نينكا ni kolla nyini de suude kana do sokono ciden ka doni aka sokono kuma bina ika wa uziba anhu ni okuma nana ika don yo wajabini munye uyo jabi bi annahu min qashaishihi sallallahu alaihi wasallam ko ciden donni aka sokono we ciden ka kere kere afenye والنبي صلى الله عليه وسلم دفن في بيته لسببين فتشيدن كسو دونا كسو كونو سبب فلاد كما سبب فلو ما روي أن أبي بكر ويمن فلا كبا بكر بلو أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول كبكر قال يا مچيدن بافولا كترونا كشباكا ما من نبي يموت إلا دفن حيث قبض ko bakari ko alayya mecide bafo kunna binyuma site nibe sayoromi fo isube do yorodela inni minana yoromi sube do yorodela wa haja dafahu badul ulama ni hadisa min fulani yenu ya mafula kabo abubakar bul ko cide nyen fo doni kaba do yenni laf asani fulanna ما أروته عائشة رضي الله عنها سبب فلان عائشة يمم فلا ألك جيك بواما أنه خشي أن يتخذ مسجدا وشيدين كسودنا كسوكنو أسرنا أكاكبرو كنك مشريدين donc ni mo do ko nanko hadisa la nyini yede akana suudo akaso kono ni do ko ma sesa a ciden fana suudo na akaso kono ibo jabi togodi iba fo ho ciden donni akaso kono o ye ciden ka kere kere fenya kelen parce que ciden donna akaso kono ni sababu fula sababu folo ko bakar sidiri ko le ya metide ma kunna bi nyuman ni minana yoro mi droit sube do yoro de la akome don ko do yeni laf sababu fulana amba aisha to ko
ciden donne aka so kono asirana de nale ka kaburu bora kene ma mogo kanata ayoro mina misiriye wa qala ba'd al ulama doni kibaru doko al muradu bi la tajal buyutakum qubura doni kibaru doko akana aka so mina ku ke kaburu ye la nyine munye ay la tajaluha misla al qubur akana ka so ke comme kaburu yogo ay al maghbarati la tusalluna fiha akana ka so ke comme kaburu nate sallaka so kono parce que kaburu salli rote mote salli kaburu kono kaburu la kaburu sola wala fana kana ka so ke comme kaburu so ni salli teke وذلك لأنه من المتقرر عندهم parce que asabati lembe mugufe doni ke bagufe anna al maghabira la yusalla fiha ko kaburu sallite ke kaburu sola wa ayyadu haja tafsira mugumunun nin tafsiri fo yenin tafsiri sembentiya mana aye sallaka so kono akanu ke comme kaburu so sallite ke kaburu so de la mo mununye doni ke ba munun ko hadisal la nyine ninde nin tawsiru ya shembentiya ni jumaye bi annahu sabaqaha jumlatu fi badi turuq ko kuma do fora sani kuma in kana akana ka so ke kaburu ye ko kuma do de fora anye hadisan na chugodola ajalu min salatikum fi buyutikum hadisan na chugodo be ciden ko aye aka so aye ni yorodi aka so ma aka sallu kono ajalu min salatikum fi buyutikum aya ka sallu ke aka so kono wala tajaluha qubura akanu ke kaburuye ko wala min fule ka fo kuma yinye aka aye salli aye ni yorodi aka so ma aka sallu kono aka sallu la akanu ke kaburuye وهذا يدل على أن المراد من بدل لا يرنا كل يموني لا تدعو صلاة فيها أكنا صليتوه أكسوكنو كل بنك أودي وكل المانيين شهيه ابن وسيم رحمه الله كم مانا فلين بك كنه مانا فلين بسهلندو أكنا سودو كبو أكسوكنو ni ewa jumla inkoroke oye asahalendo akana ka souke kome kaburu so nate sallu kono aye sallaka so kono akanu ke kome kaburu so afana sahalendo fala yazuzun an yudfana li insanu fi baytihi ateddaga mugo ikasusutura ikasudo ikasukono bal yudfanu mal muslimin abeta sutura kata sudo kafara silama sude ka kabur sola lianna hadhihi hiya al-adatu al-muttaba'atu mujju ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila yawmi parce que ode lada e mugo tugulembe lada min ko de picciden tile fo sisa fo bi ninde ye silamu kala da ye ni silama sarabe sube ta do silama kabur sodel de picciden tile fo sisa silamu kala da yo ode ولأنه أنفنا إذا دفن في بيته نو يمغمي سودو يكسوكنو فإنه ربما يكون وسيلة إلى شرك أكاكا إكسودو نيكسوكنو أبيسك سيراي مغو بولو كتا مشركياما فربما يؤجم هذا المكان أكاكا فنا سوين دون نبي يرمي نسوين كنو وبسك ويرم بنيا ككرماني بنيادو دي يرويما ولأنه يحرم من دعوة المسلمين الذين يدعون بالمغفرة لأموات المسلمين عند زيارة المقابر أو نيم مغمي سود نيكا سوكونو تيالي وري دوبالا ويتيالي جمعي إبي كمانتيا سلامو كدوهما ni silama munun beta kaburu sowla nu be dawum min ke su ye kaburu sowla silama su ye kaburu sowla
kaburu jiyara wakati ni ete suu cɛla kaburu so la i bɛ kumantiya o ma silamaw ka duwawu bɛ kumantiya ma e t'a sɔrɔ ni e kelen dalen b'i ka so kɔnɔ dɛ silama minnu bɛ taa kaburu sow la ka taa jiyara kɛ u bɛ duwawu minnu kɛ suu ye u bɛ ala yafa deli minnu kɛ suu ye e bɛ man kɛ o la ولأنه يضيق على الورثة من بعده فيشأمون منه awa i donne i su donne ka so kɔnɔ a b'i ka tiɲɛtabagaw fana kɔrɔ a bɛ olu fana degun parce que i ka kaburu in yɛrɛ so in kɔnɔ a bɛna nɛgɛ bɔ u la kaburu in yɛrɛ so kɔnɔ i ka kaburu in yɛrɛ bolo so kɔnɔ a bɛ n'u degun rubama yatahawwisuna minhu a ka ca u bɛ ani degun sɔrɔ u b'a degun sɔrɔ u niw kɔnɔ kaburu in degun bɛ sɔrɔ u niw kɔnɔ wa ijabauhu la yusawi illa shay'an qalila ayiwa ni so in ye nu a nɛgɛ bɔ u la ko parce que kaburu b'a kɔnɔ n'u k'u b'a fɛɛrɛ fana u tɛ ayiwa valeri sɔngɔ caman u tɛ o sɔrɔ valeri tɛ kɛ so in na fana parce que ni mɔgɔ min y'a dɔn nin so in b'a sa nin du in b'a sa mais kaburu b'a kɔnɔ bon so in a tɛ se ka valeri ɲɛnama sɔrɔ ولأنه قد يحدث عنده من السقم واللعب واللغو والأفعال محرمة أو كأك كبر تويك سوكونو فنا من كان بسكا كبر يرولا وبسكا تلونك كي وبسكا كمالانكولون كي وبسكا كو حرام يلون كي كبر يرولا سوين كونو ما يتنافى ما مقصود الشرع كو حرام يلون منوني سلاميا سريال لنيني تنيوكونتا فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ألك تشير ألك تنونا كسبك كو جور القبور فإنها تذكركم الآخرة أكو أيتا كبرو جورا لبي أحكلي جيجي لا غرلا من كبرو من بسوكونو بتا جارة تقولي ولا ابن سيمين رحمه الله مانا من فلن نيني كافو akana suudo mana fulo min fule ninye kwa fo akana suudo sokono chiali damado bala a chiali abu jatemina nanyu fo sarahula folo ye munye folo kata chiden tile fo sisa silamo kala da yesu beta do kaburu sawdela ni eyi ka suudo ika sokono yo ewa silamo kan ladan done min fulani ya soso iba ma soso kele yo soso afulana ni aye mugo sudo aka sokono abeke sirade kata musirkiyama asabanna suyin dalen be yoro minna mugo bese ka bonya ananina su yere be kumantiya silamaw ka duwawu la ni silama minnu bɛ taa kaburu sow la ka taa duwawu kɛ silama sugu ye a bɛ manke olu ka duwawu la duurunan a bɛ so kɔrɔ tiɲɛtabagaw la fo kaburu yɛrɛ bana nɛgɛ bɔ u la ni kaburu in bɛ so in kɔnɔ wɔɔrɔnan n'u ko bɛ so in fɛɛrɛ u tɛ sɔngɔ ɲɛnama sɔrɔ a la valeri tɛ don so in na ni kaburu in bɛ kɔnɔ wolonfilana kaburu in yɔrɔ la mankan bɛ se ka kɛ kaburu in yɔrɔ la mɔgɔw sigilen bɛ se ka kɛ kaburu in yɔrɔ la u bɛ mankan kɛ u bɛ tulonkɛ kɛ u bɛ kuma lanfɔlɔ fɔ u bɛ ko haramuyalen kɛ ko haramuyalen minnu n'u ni silamɛya sariya tɛ ɲɔgɔn ta nin ye joli ye wolonfila seginna ciden ye ɲamarili kɛ kan ka taa kaburu jiyarali b'an hakili jigin lagara la ne ka kaburu bɛ so kɔnɔ jiyara ko tɛ ye o yɔrɔ la donc hadamaden su ka don a ka so kɔnɔ nin tiɲɛli wolonfila ɲɔgɔnna b'a la nin segi de don nin tiɲɛli segi b'a la donc o y'a yira mɔgɔw ka nin fana faamu ni mɔgɔ fatura a y'a don a ka so kɔnɔ ube aya do aka nagu forola aka forola ube aya suudo aka misirila ube aya suudo aka madrasa la nin cinyali mbena ubela
nin tiɲɛli bɛna olu bɛɛ la maana filanan wa amma anna al-ma'ana la tajaluha qubura ay mislu al-qubur fi adami salati fiha maana filanan kana ka kawa so ke comme kaburu so ni sallite ke kaburu so la afana akana ka so fana ke nate sallu kono ni nye maana filanan min fulani nye fa huwa dalilu ala annahu yanbaghi illa mun naqulu yazim dalila benni na ko akaka namma fo wajibi koni akaka an yajala al insanu min salati fi baytihi aw hadama de ika salli doki ka sokono la yughliyahu min salati ikani ka so lankolonya ka bo sallima hadama den ka salli ika to ka salli doke ka sokono komi nafila sallu ika so kana lankolonya ka bo sallila wa fihi aida aba kono tuguni annahu min almutaqarrir indahum anna almaqbarata la yusalla fiha asabati lembe islamu bolo doni ko bolo ko minye kaburu so salliteke donc ni e masalli ka so kono dorabe ko mi yake ko me kaburu ijja wala fa yakunu haja nahyu an tarki salati fil buyuti nimbeke ka hadama de ni be salli toye ite salli ka sokono ni hadisa be ke de le kambali wala mo min te salli ika sokono ni be salli toye ika sokono ibari lende o ma kana salli toye ka sokono to ka salli ka sokono ya allan tusbiha al maghabira pour ika so kana ke comme kaburu so fa yakunu fihi dalil wadihu dalila jelembe se ka yenni hadisa la tuguni anna al maghabira laysati mahalla li salati ko kaburu te salliroye wa haja huwa shahidu min hadith al-bab nimbonda hadisai nyere doku nimbonda la shahidu yenni yorode ko kaburu te salliroye لأن اتخاذ المقابر المساجد سبب قريب جدا للشرك parce que ka kaburu somina ka ke misiriye sababu de do sababu min kasuru kosobe kata musrikiyama wa itiqaduha masajida sabaqa anna lahu martabatayn ka kaburu mina ka ke misiriye anya fo kateme an kon la hala fula bala martaba fula bala al awwalu martaba fulu la hala fulu an yabuniya alaiha masjida ika misiri jo kaburuka ni nya kaburu minalende ka ke misiri asaniyatu fulanna an yattaqijaha musalla yaqsiduha li yusalli indaha har ni ma misiri joye ika kaburu ke ka salliro ne ko ni bafe ka salli doro beta salli kaburula har ni misiri jolente ni nya kaburu minalende ka ke misiri ka kaburu mina ka ke misiri ni choko fuladero imma ina misiri jo kaburu ka ube ina ke salliro salli wakati ina tukata salli ube nebe salli tro ibetai wali hadisa yadullu aba dalula iranna anna li afdala anna al mar'a yaj'alu min salati fi baytihi kom min kanya hada madde ikai ka sallu ke ika sokono me sallu juma ube na perepere latige wajalika jami'un nawafil nan ko sallin munun ka ke ka sokono nafilaw ike kan nafila be ke ka sokono awa nafila sugu do fana be wolu be no faram fansha ka bola ike kan nafila be ke ka sokono li qawli sallallahu alaihi wasallam ciden ka kuma ko salaka tanuna kisi baka afdalu salati al mar'i fi baiti illa maktubata ciden ko hada madin ka salli be kanyi ka sokono de fo farada foy ka to salli misire kono o yecce yede i ka salli be kanyi ka sokono i kan nafila salli be kanyi ka sokono de fo farada illa ma warada sar'u an yufala fil masjid ma in ko be nafila wo do wala fo ni sariya nana ka ke sariya ko nafila min ka ke misire la o nafila ka ke misire la o de kausa o ka ke ka sokono misru salatil kusuf misali la tile noro minali salli
ube kalo noro minali salli silamiya ya ke sariya ye ko nonun ka ke misiri de kono donc tule noro minali salli ka ke misiri kono de kausa ika ki ka so kono kalo noro minali salli ka ke misiri kono de kausa ika ke ika so kono wa qiyamil layli fi ramadana ani su joli sungalo nafila ani sungalo nafila akera tarawihi nye akera su kono na sungalo nafila iko oke misiri kono wode kanyi kateme ka so kono nana donc nimbe mogo domina mogo dobe hari shisa abe uluka jogola sungalo nu ulu ye safo salli dro betu ka so kono ko ciden ko ikan nafila be kanyi ka so de kono o ya katawde nafila munun kanyi ka so kono yekele na nafila wude arawatibu ani islamiya ma ke sariya nafila min ka ke misiri kono islamiya sariya ya ke ewa sariya nafila ka ke misiri de kono ikato nafila ke misiri kono de kanyi kateme ka ke ka so kono donc sungalo nafila ika ke jaman no fe misiri kono akausa ika ke ka so kono hatta walau kunta fil madinati nabawiyya bune seminu ko hari ni be madina de ciden kam madina hari ni be madina de lianna nabiy sallallahu alaihi wasallam parce que nabi malaka tanuna kisibaka qala jalika wa huwa fil madinati ciden yin ni hadisa fo kato madina de na ko afdalu salati al mar'i fi baiti la maktuba nin kuma fora kato madina de aw har madina ni hari be madina de sariya amake sariya madi nafila mimako kake misiri kono oko nafila ke ka sokono kausa ciden ka misiri nya watakunu muda'afatu binisbati lil fara'id aw an-nawafil allati tusannu laha al jama'atu me ciden ye salli jidili min fo baraji jidili min fo na ko farda kele aleka misiri la abe komi farla bakele misiru towula o ye farda de ye ani sunna do jama min ani sunna do sallim min kake jama misiri kono donc ulu de nutaru ke ciden ka misiri kono ka baraji be jidi sino e ka kele na nafila ube ulu ki ka so kono o de kausa ka tu ke ciden ka misiri kono ciden ye jidili min ke aka misiri kono o ye farda de ye awi nawafil allati tusannu laha jama'atu ube nafila min nuye jama kama sunnay ko jama de ka salli donc ulu de ka braji be jidi ciden ka misiri kono sino kan nafila to ku ka so kono de donc ne ya yera na do yanyin kalike ko haramu an ko ciden ka haramu madina farda kele abe ko mi farda ba kele misiru tola do tun yanyin kalike aha yala alayyan yin kalika makka haramu de ka makka haramu an ko farda kele abe komi farda ba keme mishiru tola donc ko yala nafilu fana haramu kono nafilu fana be jidiwa ajabu fle nafila ni jama de kera ma sunnaye ni yo on nafila ke haramu kono afana be jidi de kateme nafila la mishiru tola farda be jidi chogomi nafila fana be jidi o chogode la nafila minni jama kera masunnai iya ke haramu kono makkao iya ke haramu kono madina afana be jidi de komi farda be jidi chogomi me min yekele na nafila wuye makka iko ki ka sokona kausi ku ke haramula madina iko ke ka sokono akausa iku ke haramula qawluhu nako idan hadisa kono nako ida al idu ishim لما يؤتاد فعله أو التردد إليه إيد كوري مونيه تقوددو فم نمو يا كيلي كلا داي ube katakana sagi ke kanama uyo ke la dai إيد كوري نيندي فإذا أتى الإنسان أن يفعل أملا كما لو كان كل ما حال عليه الحول sanata ama wadan nasa fahaja yusamma ida ni hada madin do ya ka yire man ladai iye bara do ki man ladai e ya kede sanyelema ebe dumuni do tobi kam mo wele
kana dumuni mauka du ubafu ninde mako ida li'annahu jalahu yawudun wa yatakarraru pasike iya ke fenye femmin betta abena sagi be kakafana wa kadhalika min al-idi awa abes idun nasalli la fana idu la fana anta tada sayyan fatataraddada ilayhi ika fendo kella dai nibe takana sagi ke kanama mislu ma yafalu ba'dul jahalati fi shahr rajaba no simin yo misali yake ko kumi jahilu dobo ke arajaba kalola wa huwa ma yusamma bi ziyarati rajabiyyati ubo o wele ko arajaba ziyara haisu yajhabuna min makkatan ila madina do yo kella daw yere bolo arajaba ube ko bafo ko arajaba ziyara ube bon makka ube ta madina wa yajuruna kama jaamu qabran nabi sallallahu alaihi wasallam ube ta ciden ka kaburu ziyara ko mu yere ya galon fo chogomi wa ija aqbalu ala al madinati nu yu nyeshi madina ma tasma'u lahum siyaha ibe mankan kande men nube kulo kamman kambo wa kanu sabiqa utunkera kakoro kateme yajhabuna min makkah ila madinata ala al hamiri fulola do seminu ko fulola kateme utumbe bom makka katam madina falude ka khasatan kere bolola ubeta falude ka wala majaati sayaratu sharu yajhabuna ala sayarati metuma min mobilun nana ukera sa ubeta mobilula wa ayyuhuma al-muradu min kalami nabi sallallahu alaihi wasallam bo ciden kan kuma fula fora al-idu kuma fula ma folawa ciden kan lanyine nin kuma fula la ciden kan lanyine jumaye kuma fulaina al-awwalu ay al-amru alladhi takarraru bi takarrur al-am ya la bara min nibe sage saga ka shangosa ciden kan bo de mawa aw taraddudu ila al-makan ube kasagi kata yoro doma ka yoro doke ibe to kasagi kata ma ko be ta jara ube ciden kan bode ma hadisaina nunon fulala ciden kan be juman ma zahiru sani nyembe banganye ciden kan la nyini ne hadisala fulana inde do mana ka kaburu ke takana sagi fenye wakati ni be takana sagi kata ka kaburu ko be ta jara ai la taraddud ala khaburi ciden ko la taraddadu ala khaburi ciden kala nyine muy akana takana sagi ke kanen ka kaburi ma wata tadu jalika nabo ke akalla dai sawa'u qayyaduhu bi sanati aw bi sahri aw bil usbu'i akera o takana sagi kana ciden ka kaburi ma akera sawu yake sango sare ankana ma ube yake kalo de wa ube yake dogo annana kaburi ma de wa fa innahu sallallahu alaihi wasallam na hanjalika ciden yambali odela akera eka ki kala da yo sango sa fon ne kata ciden ga kaburu jara ube eka ki la da de wa kalo fon kata ciden ga kaburu jara ube eka ki kala da dogo kun kata ciden ka kaburu jara ciden yi balala wa inna ma yujaru li sababi ciden ka kaburu be jiyar ni sababu de kama law qadima al insanu min safari fajahaba ila qabrihi fajarahu aw jarahu li yatadhakkara li akhirati ka ghayri min al qubur ciden ka kaburu be jiyar ni sababu de misali la ni mo min tumbe tama de la madinan ka do de tundo etun tara tama yoro de la ibora tama yoro inna ni bora tama yoro inna ibese kata ciden ka kaburu jiyara ube etara kaburu jiyara ciden ka kaburu jiyara puru aki hakili jigi lagarala komi kaburu to jiyara bi hakili jigi lagarala chogomi ni etara ciden ka kaburu jiyara ni sababu de basite e ka kaburu jiyara la wama yafaluhu ba'du an-nas fil madinati no simra rahimahullah akum mugo dobe minke madina كلما صلى لفجر ذهب إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم من أجل السلام عليه وقت ودونغو دونا يفجر صلي أبتا تشيدن كقبر لا كو أبي فولي بلا تشيدن كقبر كا فيا تدو حاجة كل فجر أتيجي نينكا يرم الله ده فجر
yajunnuna anna haja mislu ziyarati fi hayatihi uba jigi ulu jigila ko nimbe kan fule kan min ka be ko mi ciden kan yana ma yade nube to katafo fa haja min al jahali ni nya jahiliyade mogo dobe madina wuyen nin ku yere malla daye nu fajiri nu sallira doro beta ciden ka kaburu fo ulu nyana nimbe ko mi de ciden yere nyana ma nambe ta fo dongodo ewa aka kaburu fona dongodo nanyo fajiri salle an kata fo ni nya jahiliyade ni hakilina be mogo munun bolu ni jahiliyade wama alimu annahum idha sallamu alayhi fi ayi makani fa inna taslimahum yablughu nunun tigum ma do kafo nu ulu ye foli bila ciden ka yoro u ka foli be se ciden ma be yoro nu be ta ciden ka kabula katafo nunu ma do wa ko nu ulu ye ciden fo nu be yoro ka foli be sama wa donc ni be yoro ciden fo dora be sama mace ko e ka to kata ka kaburula bon ni fayda la ye mun famu ya fana ko folo ni mogo min yake lada yedewa sanyelema an ka ɲɔgɔn sɔrɔ karasa ka kaburu la an ka taa jiyara kɛ sanyelema an ka kabila ube karasa ka kalandenw sanyelema an ka ɲɔgɔn sɔrɔ karasa masina ka kaburu la an ka taa jiyara haramu bidiya ciden ɲambalala a kɛra sa minnu ta ye de anw kɔni bɛ taa de dɔrɔn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ sanyelema an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka mɔgɔ fɔlɔ de la ka kaburu la pour kabila ka se ka ɲɔgɔn dɔn mais fɛn wɛrɛ tɛ anw t'a la dɛ kabila ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn sanyele an ka ɲɔgɔn dɔn iidu de don salli minnu ni ciden y'u haramuya ni bidiyaw de haramu don a b'o de kɔnɔ minnu ta ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye dɔrɔn anw ta ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye an ka dumuni baw tobi an ka dumuni kɛ ka nisɔndiya iidu de don n'a y'a kɛ sanyelema haram bidiya haramu ciden y'an balala minnu ta ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye sanyelema an ka karamɔgɔw dɔ wele ka kuranɛ de jigan ye an na duwawu kɛ an yɛrɛ ye an na duwawu kɛ kabila ye an ya duwawu kɛ an ka dugu ye iidu de don haramu bidiya a tɛ bɛn silamɛya sariya ma kuma mana ni kantigɛliw dɔnna la ka kantigɛli kɛ sugu ye ou bien ka dafalen kɛ sugu ye ou bien ka salli kɛ sujuduw kɛ sugu ye n'olu kɔni dɔnna la dɔrɔn a kɛra musirikiya kunbaba ye k'aw labɔ silamɛya kɔnɔ pewu awa kɛra sari minnu ta ye kalo ye de wa e fana y'a bili yɛrɛ kan kaburu dɔ de bɛ e bolo kalo fo n ka taa jɔ ka ko n bɛ t'o jiyara ou bien dɔgɔkun ka to ka tankana sagɛ ka ko n bɛ taa jiyara ciden ɲɛ y'i balala haramu do a tɛ bɛn kaburu so ye de kana wagati kɛrɛkɛrɛ ni faamana kaburu sow ma i ka taa kaburu jiyara pour a kɛ hakili jigin lahara la mais juma kaburu dɔw de b'aw bolo juma fo a bɛ taa jiyara ou bien kalo a bɛ taa jiyara nunu ye haramu de bidaw de ciden ɲɛ an balon ma mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi ma ayiwa sisan jamana in kɔnɔ nunu de b'a kɛ ka kɛ sanga wuli ye jamana in kɔnɔ ko an ka sagi ka taa kokɔrɔw ma hari mɔgɔ minnu n'u ka mɔgɔ fɔlɔw n'u ka kaburu tun dɔnnen tun tɛ u taara yɔrɔ dɔ fura dɔrɔn ka ɲɔgɔn wele ka wari bila mɔgɔ kelen kelen ka nin hakɛ bɔ an ka mɔgɔ fɔlɔ ka kaburu an k'a jɔ an ka bonw jɔ ye an ka sow jɔ ye sanyɛlɛma an na ɲɔgɔn sɔrɔ ye mɔgɔ b'i kɛ dɔrɔmɛ kelen don a la lahara la b'i ɲininka la haramu de don ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala sɔsɔ ni ala kuta de la a tɛ bɛn silamɛya sariya la a hadisa de filɛ nin ye a kana kaburuw kɛ yiidu kana salli kiriye kaburuw la sanyɛlɛma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye kalo an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye juma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye a ɲɔgɔn sɔrɔ kɛra modeli kan n'a kɔni y'a sigi sanyɛlɛma a ka ɲɔgɔn sɔrɔ haramu bidiya ciden ye balili k'a la wa qawluhu wa sallu alayya ni ciden ko ay sallin ka haja amru ni nyanya marali de ay qulu allahumma salli ala muhammad mana akafu ala ikatanuke muhammadu ka wa qad amara allah bi jalika fi qawlihi ala yanya marali ken oye akakumala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ala na kammali kyawu ulube salli ciden ka ala ka sallim aka ciden ka o ye tanuni de
malikau ka salli waye ka du'u kai ya ayyuhalladhina amanu awa mu'minu sallu alayhi afana ka salli cidenka wa sallimu taslima aka foli kaka foli min na aselendo adama foli min da falendo wa fadlu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam ma'ruf fasamantiyam mi ka salli cidenka fasamantiyam min bola o donendo wa minhu abu kono anna man salla alaihi marratan wahidatan sallallahu alaihi biha asra abe hadisa salin kono ni mo min sallira ciden ka sinya kele ala fana be salli e ka sinya ta wa salatu min allahi ala rasulih laysa ma'naha kama qala ba'du ahli al-ilm ala ka salli ciden ka amanati komi ni doni ke bagaw doye mana dofo ko ala ka salli ciden ka ko ode do ayi wote inna salata min allahi rahmatu wa min al-malaikati wal-istighfaru do ko cogodi ko ala ka salli ciden ka waye a nemali de kum malikau ka salli ciden ka kala ya fadilai wa min al adamiyina du'a ko hada madun ka salli ciden ka ka du'a kai fa haja laysa bi sahih no seminu ko doni ke ba mununya ala ka salli ciden ka nuya a koro ka rahmatu ye o te kuma sahalanye بل إن صلاة الله على المرء سناوه عليه في الملأ الأعلى على كسلم مغوكا كي تنوري سنفلا كروتالينا كي تنو سنفلا كروتالينا ملكا وچلاي على كسلم ايوا هذا مدينكا ويودي كما قال أبو الآلية كما أبو الآلية يافو تشغمي وتبعه على ذلك المحققون من أهل العلم awa doni ke baga mununye doni ke baga haqiqa wiye utugura abul aliya ko ni manala abul aliya ko ako alaka salli cidenka waye alaka tanuni de cidenka samfila kurtalena tanuni de ne mate waye dulla ala butulan al qawl al awwal dalilan min bayira na ko kuma fulin cinyalende do ka fa alaka salli cidenka waye rahmade rahmatu de dalilan min boyira alna ko ya kuma cinyalaye qawlu ta'ala laka kuma ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmatu fa atafan rahmatan ala salawati aya kelin kuna lako ulaika kunnu fule alaihim salawatu min rabbihim wa rahmatu bon ni eko salawatu yennemay rahmatu yennemay o bebeya kafsuru salawatu folen ko fere ala sagira ka rahmatu fana foko faraka fa atafahu rahmata ala salawatu fa atafa rahmata ala salawati ala ya rahmatu fo kafara salawatu inka wali aslu fil atifi al maghiratu lisri la nikuma do fora kuma wure fora ka faraka utekelenye kuma fulan tekelenye de li anna rahmatan takunu li kulli ahadi parce que ala kan nema obeke beye ولهذا أجمع العلماء على أنه لا يجوز أن نقول فلان ولهذا أجمع العلماء ما في ولهذا أجمع العلماء من قصد دونك بغوا بينك على أنه يجوز أن نقول فلان رحمه الله أبدك أنك فكرسا على كنيمة واختلف من وين صصو هل يجوز أن نقول فلان صلى الله عليه يا لا بدك أن ينكف كرسا صلى الله عليه وبدك وين صصو لا مو ببنم باكا يبسك فو كرسا رحمه الله يبسك فو دوني كبا ببنم بوكا هو دغرا مو وين صصو فلان صلى الله عليه وبدك وبدك وين صصو لا mais ala kulli hali ayi ñoo so fo anyuma ye munye abesi ka fo mo fana ma sallallahu alayhi meite aka ita kama tamansede wakati na to fo rayna fo sallallahu alayhi ay otebede mais wakati ni ya fo mo do ka basitala parce que ci den ko allahumma salli ala ali abi awfa tumami abu awfa
ani akaddemba ya unanu ka jakka di cidema ciden ko allahumma salli ala ali abi awfa donc wulu ko na nyugo nan wakati ni wakati ibe shika fo mo do ma sallallahu alaihi mai kana kama tamashe sallallahu alaihi wa yatta manshe cidin da ma alaka cidin faman sallala muhammad sallallahu alaihi wasallam marratan asna allah alaihi fil malaili ala asr marat ni mo min sallira cidin ka sinya kele ala bitanu sanfela korota lay nasnyata ala bitanu sinyata wa hadhihi ni'matun kabiratun ni nyen nema min kabbu ko sobe esganta joya wakati amasha قوله فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم ناكو أكسلوا بسما أبي يرو حيث جرف مبني على الدم في محل النسب ويقال فيها حيث وحوس وحاس لكنها قليلة كيف تبلغه صلاة عليه يالا أبيكم أن يرفع ka salli ciden ka ambe salli munun ka ciden ka ni ciden ko be she alema o be she ciden ma chogodi al jawabu naqulu idha jaa mislu haja nas fa huwa min umur al ghaibi o ninna sunna nan nin ko sugula nonu nye ko dogolon ko dogolen de fule nonu nye nin nuna nyo na unana hadisala nonu nye ko dogolen ko de fal wajib an yuqal al kayfun majhul min wajibile banka an ka fo sallum be se cide ma cugumi an todo o be se cide ma kone me o be se cugumi an todo majhulu la na'lam bi ayyi wasilati tablughu o se cugo cide ma an todo o be se ni cugumi nye o se cugo an todo walakin warada an nabi sallallahu alaihi wasallam me anana cide mbolo alaka tanuna kishibaka inna lillahi malaikata sayyahina fil ardi ciden kum malikaw dobe ala bololu be tama dugu kolo kade yuballighuna min ummati salama nube nkam mantun ka folil la sema yuballighuni min ummati salama nubun kam mantun ka folil la sema fa yisaha fa hadhihi hiya al kayfiyatu nini hadisa sahara ninye foli nunu sallim ushe chogo chide man ninye oye ni hadisa in sahara wa qawluhu wa bi adafrade ambena wa qawluhu anini hadisa do intekelenge tebu ambe seka joya obeseka kala parce que ne bake wakati قوله رواه أبو داود بسناد حسن ناكو أبو داود حديثين بني سند مي ni akanye ورواته شيخات حديثين رواية بغو فنا دانيا بوك فنا رواه أبو داود بسناد حسن ورواته شيخات هذا التعبير من ناحية استلاهية hadisa tigu kai silahula kafo chogo ni hadisa tigu debe afondin chogo la kai silahula jahiru anna bainahuma ikhtilafan me jahiru awa uten kelenye jahiru la uten kelenye mana hasan warwatu shiqatu hadisa tigu bafondin chogo la me ko fulade uten kelenye walakinna na'rifu anna li hasana huwa an yakuna rawi khafifa dabuti akum me an kado ka fo hasanu ye munye min ya hadisai mafula aka dafutu ka fege dafutu kore munye li an yarwi ya hadisa kama samiyahu min khair ziyarati wan nuqsan dafutu yede ay hadisai me aka suru ni be hadisai fo ibe se ka hadisai fo komi ya me chokomi fente faraka fente bola dafutu ye ninde hadisai mena chogo mi bese ka fo o chogola asabe chogo ni ana chogo fente faraka fente bola dabtu yode bo ni mogomi ni aka dabtu ka fege o ba fo tigi de ka hadisa ma ko hasanu
فمعناه أن فيها نوع من الثقة معنى دنا يا دوبالا أبسك حديثا ناتي أتشغلا مي أكا حديثا ناتي لا أتشغلا كفكي دنا يا دوبالا فيجمع بين كلام المؤلف رحمه الله وبين ما ذكره عن رواية أبي داود بسناد حسن أقول أمب مؤلف أكاكما أن أبو داود يمين فوق حديثا ما حسن أمبو فرنيونك أن المراد بثقة ليس قية ثقة ما نم مؤلف يشيغ من فوق أتيك دنيا تي دنيا دفليلا أما سي دنيا شيء دنيا ماشي ها أدم أكد دنيا ماشي أدم لأنه لو بلغ إلى حد ثقة الخية بس الناس تنشر دنيا دم لكان شهيها حديثا يمدك حديثا سهلين وين لأن ثقة الراوي تعود على تحقق الوصفين فيه بس إنه كن حديثا مفلا بغما قو ثقة معنى ثقة دنيا باكا وبساقي كتا ما انكتو فلا دي كان يغن سرالا وهما العدالة والضبط عدالة يموني الاستقامة في الدين والمروءة فاستقامة الرجل في دينه ومروته تسمى عدالة ni hada madem min kilelendo yika dinala anika hada mariya tabolo la ite malo ya konko ube ite kocho jugu ke mugo nya kuruba fodi mal maruwa dobe adala kede mugo minye alaka wajibu beke ayayire koroshi kabo haramu koma adala yen ninde mugo tilele nyine ba fo ninde ma adala to hadisa tiku bolo ube do ba fo min ka bato kacha katema kala sosoka uba fo de mako ale adala adalatu ya ode bo minye wadabutu anyofo anyere yele hadisa kama samiyahu min khair ziyadatu wala nuqsan aka hadisan la shekuma ya me chugumi amado faraka amado bola bo doni ke bogon bolo sisa al adalatun wadabutu nulu farla nyugon kade yakunu shikhatan nunu fula de eksasa uba fo shikhatan ni al adalatu ni dabtu nu ye nyugon soro mo mina de uba fo shikhatan فإذا قفف دبتون قفت الشقة وني هذا مدينك حديثا مفلا دبتولا حديثا من الشقو أنا لا شقو نو فيجيا درو أكدنا يا بفيجيا كما إذا قفت العدالة أيضا تقف الشقة فيه أو أبيكم مني عدالة فنا نو فنا إيوا فيجيا مغلا درو دنا يكون من بفوي إكو فنا بفيجيا دي wala an kun nin ko fula ali adalatu wa dabtu nin ko fula ye nyugo soro mo min na do ba fo shikhatu am ni fula fege yalendo mum beke nu dola kele fege yalendo min boke ika shikha be fege ya ala fule ko de prepare la tiga fa yujma bainahuma donc ambe kuma fula yin fara nyugo kala anna al muradan mutalaqu shikhatu ka fo muallifu ye shikhatu min fo أو شقة دفو شقة مطلقة دفورا مئتكم شقة دفلة ولكنه لا شك فيما أرى أنه إذا أقب قوله حسن بقوله أروته شقة أنه آل مما لو اقتصر على لفظ حسن نبنو سمنكو شقة لا نياي يرمي ناكو حسن شقة ناي حسن فو كشقة فراكا بو أوفنا ufana ka ewa sanadu korotale no kateme hasanu dole fo hasanu doron folima nu ya fo yorome hasanu shiqatu ufana sanadu korotale no kateme hasanu doronka foli doronka ومثل هذا يعبر به ابن حجر في تقريب التهذيب وقت بتقول parce que ne tumba fe ko prepare la tige to min to de soro o dia tumbe ake ka fenke ambe a joya inshallah ni ala sonna dresure ambata ya subhanakallahumma rabbuna bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik